Foli ni waliɲumandɔn bɛ cɛ ni muso ye minnu ni olu sɔgɔlen bɛ Tamtam TV la nin waati na nin ye a ka kunnafoni waatiw selen bi ye alamisa ye min ye avril kalo tile 17 san 2026 ni ye a ka walawalali waatiw selen ye. I b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali ale ni Iran jamana u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ dɔɔni wɛrɛ kɔni sira fɛ o kɛra sababu ye min ye Iran université min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ale ɲɛmaaba ni a bɛ wele recteur ale kɔni nana taama la an ka jamana kɔnɔ o senfɛ a kɛra bolo ɲɔgɔnma baara ye Mali ale ni Iran cɛ. An bɛ taa sɔrɔ taasira la minisiri ale kɔni ye foli ni waliɲumandɔn k'o kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya ka domaine baarakɛlaw la ka bɛn ni san 2025 yɛrɛ kɔnɔna la laɲini min ni o yɛrɛ kɔni kɛra i b'a ye k'a fɔ sɔrɔ kɛra fo ka tɛmɛ o laɲini yɛrɛ kɔni fɛnɛ la. Mali sera ntolanci ko taasira la i b'a ye k'a fɔ min ye kunkɔrɔta kura o kɔni o sɔrɔla kalafiliko kuma min tun bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ wa ni o bɛ tali kɛ fédération a ɲɛmaaya kɔni fɛnɛ la o baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɔni kuncɛra bi min ye Muazu Di Baba Sise ale kɔni ale ye sara belebele ka se k'aw cɛ min ye Mali fédération ɲɛmaaya ye ale y'o sɔrɔ sɔni an bɛ don an ka walawalaliw kɔnɔna la. An bɛ bɛɛ fo ko kura tuguni ka waliɲumandɔn i b'a fɔ an y'a fɔ an ka bakurubaw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na min ye tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye Mali ale ni Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni dɔɔni o yɛrɛ kɔni taa sira ye coopération ni a bɛ fɔ kalanso olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kalanso min ni olu kɔni ye sanfɛ kalanso ye Mali ni Iran olu y'u ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma ka se ka a fanga yɛrɛ kɔni fɛnɛ bonya min bɛ tali kɛ Iran olu ka minisiriso min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ walima u ka kalanso min bɛ yen ni ale recteur ni o ye Al Mustafa ale kɔni sera anw ka jamana kɔnɔna la a sera baaraɲɔgɔnya o cadre yɛrɛ kɔni kɔnɔna la baaraɲɔgɔnya min n'a kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min ye tɛgɛ di ɲɔgɔnma belebele o kɛra Mali kalanso ni o ye sanfɛ kalanso ani Iran olu fɛnɛ ka sanfɛ kalanso olu ni ɲɔgɔn cɛ. Mali ministre min bɛ ni ale ka kɔɲɛsin o sanfɛ kalanso ma ni an k'a ma ko professeur Burama Kansaye ale kɔni ye Iran université ba min bɛ Mali kɔnɔ n'an k'a ma ko université Al Mustafa ale ye o recteur kɔni bisimila a jabala la n'o kɛra a ka minisiriso la. An b'a dɔn k'a fɔ ni maa b'a fɔlen fila ninnu kɔni ka ɲɔgɔn ye bolila min kan o de k'a fɔ Mali ale ni Iran tigɛli ɲɔgɔnma min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kalanko taasira fɛ u bɛ se ka kuma o kan cogo min na. An b'a dɔn k'a fɔ université Al Mustafa ale yɛrɛ ɲɛmaaba a y'a jira k'a fɔ a kɔni ka foli ani bonyamasegin ani waleɲumandɔn bɛ ka ɲɛsin Mali ɲɛmaaw ma sabula a y'a jira k'a fɔ ko Mali kɔni kɔnɔ nɔ ale bɛ i n'a fɔ a bɛ a kaso de sabula bonya bɛɛ lajɛlen kɔni talen ka a da ale ka Mali ani malidenw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ. An b'a dɔn k'a fɔ wa a seginna k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana mago bɛ fɛn min ye laɲini fɛn fɛn la kalanko ta fanfɛla ha ka ja formation ko ta fanfɛla ka taa Iran fanfɛ ko ale kɔni pɛrɛn n'u ka a seko ni a dɔnko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na. An b'a dɔn k'a fɔ nin lajɛ in kɛnɛ ka sa fɛn min minisiri bɛ ni ale ye Burama Kansaye ye an ka sanfɛ kalanso minisiri a y'a jira k'a fɔ a ka foli ani waleɲumandɔn bɛɛ ka ɲɛsin Iran maaba ko fɔta ma ni o y'u ka recteur ye université Al Mustafa ale recteur ye ko a ka foli bɛ a ye sabula a kɛlen ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ walasa malidenw bɛ n'u bɛ fɛ ka taa kalan na Iran u ka koɲɛw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na. Minisiri a y'a k'a fɔ ko fɛn maa mugan bonyanko ko Mali ale ni Iran ka tɛgɛ ɲɔgɔn kɔnɔna na Mali kalanden maa mugan bonyanko o de kɔni bɛ fɛn min Iran jamana kan nin waati na wa a yira k'a fɔ a ka foli ani waleɲumandɔn bɛ ka ɲɛsin Iran jamana ɲɛmaaw ma a b'a ɲini u fɛ fana ka don don k'u ye fɛn min gɛlɛya min bɛ u ka jamana kɔnɔ ala bɛ se ka basigi kɛ a fɔra cogo min na maa min bɛ n'olu bɔnna u ni na ka se ka dugawu don kɛ u ye ala ka hinɛ u la cogo min na nin kɔni b'a jira k'a fɔ Mali ale ni Iran cɛ u tigɛ ɲɔgɔn bɛ kalanko taasira fɛ ko o kɔni u bɛ ka yakubaya an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna la. Sɔrɔ taasira la min bɛ tali kɛ an ka domaine ale ni a baarakɛla bɛɛ lajɛlen u ye bonya sɔrɔ ka bɔ minisiri kɔni fɛnɛ yɔrɔ la i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na kunnafoni duman o kɔni bɛ an ka sɔrɔ taasira la direction générale des domaines du cadastre ale kɔni ka baaraw kɔnɔna la min ye san 2025 ye jamana kun kelen bɛ ka laɲini min k'a fɛ ni u bɛ tali kɛ sɔrɔ ta fanfɛla la i bɛna ye k'a fɔ o sɔrɔ o kɔni o dan tɛmɛna a sɔrɔla fo ka jamana yɛrɛ kɔni nimisi wasa o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra minisiri min fɛnɛ ka baara bɛnnen bɛ an ka sɔrɔ ko yɛrɛ fɛnɛ ma a ma ko bila da girin yɛrɛ kɔni fɛnɛ da la bonya ani waleɲumandɔn min yɛrɛ kɔni ka kan minisiri yɛrɛ kɔni taara ka se ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka domaine ale ɲɛmaaba ani a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen olu kɔni ye. Ka ɲɛdakura ta ka o di jamana ka kɔnɔna sɔrɔw ma an b'a fɔ ko o baaraw o taara ni ka o bila sen kan ka kɛ ni an ka direction générale des domaines maaw olu ka données officielles ye min na ni u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sɔrɔlenw taara bɛn fɛn min kɔni sifa wari miliyari 344 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko san 2025 o kɔnɔna na hakaja hali n'a y'a sɔrɔ ni laɲini kun ye daminɛ la sifa wari miliyari 233 o ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ye o nasiraw fɛ n'i ye a ta ka jɔ kuru la fɛn min kɔni ye 100 o 100 k'a jira k'a fɔ ko laɲiniw sabatira ni kuru 200
48 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko o ye. Ninnu ye jaabi ye mun b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tɔnɔ min ni o sɔrɔla ka o mabɔ ko o bɛ taa i yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 111 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la, k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni an ka minisiri min ka baara bɛnnen don an ka sɔrɔ bosonsiraw ni sɔrɔkow yakubaya bunakun kan ni o ye Alihuseni Sanu ye. Ale ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka o di nin cakɛda in ma ka kɛ ni u ka baarakɛlaw ye. An b'a fɔ ko foli min ni o taara ka o kɛ sɛbɛnfura la ka o ta ka o ɲɛsin nin cakɛda in ma min bɔra an ka minisiri Alihuseni Sanu ale yɔrɔ la. O nasiraw fɛ k'a yira k'a fɔ ko nin baara ɲuman min ni o taara ka o kɛ ko o bɔra an ka directeur général ye ni o ye cakɛda in ɲɛmaaba ale ka hakilina jolenw olu la ni o ye Amadu Mayiga a ye. O hukumu kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye wulikajɔ belebele min ni o taara ka o kɛ a ka cɛdenw fɛ fɛn min kɔni terrain kɔni sanfɛla la walasa fɛn min kɔni ye ni nafasɔrɔ sira in ka se ka sɔrɔ ni ka o don jamana kunna. O nasiraw fɛ hakilinaw ye a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko nin baara sira min tanin filɛ ka kɛ ko nin bɛna kɛ fɛɛrɛ sira ye an ka sira min bɛ yen nɔ ni o ye domaine na sira ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni dugukolokow bɛ o la fo ka taa se o ni a ɲɔgɔnna caman o ma ko o na kɛ sababu ye ka jamana ka sɔrɔ ni ka ale ta ni ka o yakubaya k'a fɔ ko wagati jan ale kɔfɛ fɛn min kɔni ye jamana ka sɔrɔtaw o kun talen don ni ka o bɛɛ douane nasiraw ale ni an ka impôt wariw olu ma k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin ye sen sabanan sɔrɔlen ye an ka jamana sɔrɔ bosonsiraw olu kɔni na min ni jamana bɛ se ka i ta ni ka i sɔnni sigi a kan ni o bɛ se ka tali kɛ domaine ye ale ni cadastre ye olu kɔni nasiraw olu fɛ. An bɛ taa min ye an sigiɲɔgɔn jamana la Côte d'Ivoire jamana olu kɔni ye hakilina min bila sen kan n'a bɛ wele mansa ni o de ye min bɛ tali kɛ wa laɲini minnu bɛ jamana ninnu na ani dɔnni minnu bɛ jamana ninnu na ani kokura minnu bɛ yen nɔ ka taa min ye diɲɛ dɔnniya sira kɔrɔ walima wa bɔlɔlɔ siraw olu de kɔni taa sira fɛ o baara minnu ni olu de kɔni kan ka kɛ Côte d'Ivoire i b'a ye k'a fɔ ɲinɛ san 2026 n'a bɛ fɔ mars 2026 à Abidjan wa i b'a ye k'a fɔ ni kɔni ye kɛnɛ min n'a bɛna dayɛlɛ ni yɛrɛ kɔni kɛ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ hakili jagabɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ani ka kokɔrɔw ka se ka olu yɛrɛ kɔni k'o da ɲɛnɛmaya k'olu da kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ dɔnniya sira kɔrɔ n'a bɛ fɔ nouvelle technologie o taasiraw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ a ko a baara ninnu a bɛɛ lajɛlen kɔni dayɛlɛnna a bɛ fɔ min ma dugu min ni a bɛ wele ko village de l'innovation ni o de ye hakili dayɛlɛ dugu ale ni kokuraw minnu ni olu kɔni bɛ bila sen kan o dugu minnu ni olu kɔni bɛna dayɛlɛ ko nin ye lajɛ min yɛrɛ kɔni a bɛna se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni fana ye seko ni dɔnko a ka ja diɲɛ dɔnniya sira kuraw fɛ baara o baara bɛ se ka kɛ olu sira yɛrɛ kɔni fana fɛ ani hakili dayɛlɛ baara minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ farafinna ka don olu yɛrɛ kɔni fana fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to ayiwa anw ka jamana ninnu ka kunkɔrɔta an'u ka sankɔrɔta o fana n'a sɔrɔ cogoya min na a ka ja diɲɛ dɔnniya sira kuraw olu bɛɛ lajɛlen fɛ n'o o ye nouvelle technologie. Abidjan Palais de la Culture ni ale ye Bernard B Daje ye o taara ka o kɛ yɔrɔ ye min ni ɲɛdakura dugu jumasa ni ale kolobonkarila ye ka kɛ ni san 2026 ale ni wɔɔrɔ o ye ka yira k'a fɔ ko o ɲɛnɛmayali bunakun kan a ɲɛmaya o kun tan bɛ ka o di Abidjan muso ɲɛma o ma ni o ye première dame ye ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Dominique Ouattara ka yira k'a fɔ ko o nasiraw fɛ fɛn min kɔni ye francophonie ni o ye l'organisation internationale ye ale secrétaire ɲɛma o yɛrɛ fana kun bɛ kɛnɛ kan ni o ye Louisa Mushi Kiwabo ye ka yira k'a fɔ ko maaba caman olu yɛrɛ fana kun fara bɛ ɲɔgɔn kan minnu ka baara o bɛnnen don seko ale ni dɔnko o yakubayali bunakun kan ka yira k'a fɔ ko nin wagati jolen in kɔnɔna na baara minnu ni olu taara ka o kɛ a kɔnɔna na o la belebele dɔw bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la défilé de mode o kan ni o de ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye mannequinw bɛ finikalalaw ka fini cɛɲɛnw ni ka olu ta ka o don u kana ka taga ni ka segin ni ka o kɛ jama ɲɛma laɲini o ti dɔwɛrɛ ye ka se ka jama ni ka ale la kanuya kosɛbɛ ni o baarakɛta ninnu ye minnu kɛra Ivoire yɛrɛ fɛn min kɔni ye seko ale ni dɔnko tigilamaw fɛ finikalako o nasiraw olu fɛ o wagati kelen kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye organisateur ye ni o ye minnu kɛra nin baara ɲuman ye ale kɔni lasigi ko ye sen kan k'a fɔ ko olu kɔni ye dɛmɛbagakan ale ni kumakan dumanw ni ka olu caman ta ka u fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don ɲɛdakura o jili ma seko ale ni dɔnko o nasiraw fɛ k'a yira k'a fɔ ko o hukumu kelen na ko o nata ka o kɛ sira ye ka dayɛlɛli kɛ fɛn min kɔni ye bɔlɔlɔkan ko o ka se ka ta ni ka don ba la walasa baara kofɔlen minnu ni olu bɛ ka kɛ seko ale ni dɔnko o nasiraw fɛ o ka se ka yakubaya ka nin ta ka a kɛ jiriba ye min bɛ an ka kɔrɔlenw ni o ye an ka facɛnw ale ni bɔlɔlɔkan ko ni o ye technologie ye ka olu ta ni ka olu kafo ɲɔgɔn na walasa fɛn min kɔni ye ɲɛdakura ale ni baara siradakuraw o ka se ka ta
ka farafinna sifinnakaw olu fɛ. An bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔna la min ye ayiwa baara kura min kun bolo dara ka bɛn ni OMVS ale yɛrɛ kɔni place ye n'a bɛ wele organisation pour la mise en valeur du fleuve au Sénégal donc o min ni o baara kun bɛ sen na waati jan bɔ baara minnu a bɛɛ lajɛlen kɔni kun cɛra wa min bɛ tali kɛ a tile a bɛɛ taara ka di jamana ani jamana marabaaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma min n'a kɛra ka bɛn ni mercredi ye avril kalo tile 15 san 2026 a kɔni a kɛra Bamakɔ an yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ min ye kɛnɛ ye a kun ɲɛmaya o kun bɛ an ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka kuranko fo ka taa se an ka jiko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ale ye bonya minɛ Mali tɔgɔ la. Place OMVS min ni ale bɛ Mali ale kɔnɔ ha ka ja Bamakɔ ale faaba la an b'a lɔ dɔnna k'a fɔ ɲɛda kura dira nin yɔrɔ kofɔta ale kɔni ma nin ɲɛda kura min ni o dira ma ka bayɛlɛma sa ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni dilan a baara bɛɛ lajɛlen kɛra an ka minisiriso fɛ minisiriso min ni a ka ɲɛsin don fɛn min ye kuranko ale ni jiko ma ka kɛ ni fɛn min ye sojɛ ma olu ka dɛmɛ kɔni ye an b'a lɔ dɔnna k'a fɔ nin baara kofɔta ale kɔni koloma ka di kɛra an ka jamana kɔnɔ an b'a lɔ dɔnna k'a fɔ a kɛnɛ kasa kɛnɛ denfa kun bɛ minisiri min bɛ ni a ka ɲɛsin don fɛn min ye jiko ani kuranko ma ni o professeur Cɛmɔgɔ Tarawele ale kɔni a ka bonyama segin ta ka ɲɛsin fɛn min ye an ka minisiriso ma minisiriso min a ka ɲɛsin don fɛn min ye Mali ale tourisme ale ni fo ka taa se artisanat ale ma ni o ye Mamu Dafe nin kɔnɛ kofɔta min ni ale filɛ an ka jamana kɔnɔ a kɔni taara k'a kalifa fɛn min ye Mamu Dafe la k'a yira k'a fɔ a ka a cɛsiri nin yɔrɔ kofɔta in kɔni na ni o ye place OMVS min ni a kɔni ɲɛda kura dira ma an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na Mamu Dafe ale ka kuma kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ a ka foli bɛɛ fɛn min ye jiko ani kuranko minisiri ye a ye nin waleya min ta ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔta in ma sabula ale y'a yira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔta in bɛ tariku de lakale tariku min ni a bɛ Mali ale ni jamana min bɛ OMVS ale kɔni kɔnɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka ɲɛda kura di o yɔrɔ ma foli kɔni dɔrɔn de bɛ ale bolo ka ɲɛsin minisiri ale ni fɛn min ye a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma an ka jamana kɔnɔ wa a yira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nin yɔrɔ kofɔta in o hakili bɛ se ka to a la cogo min na an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na. Yasa ka an ka ni kunnafoni kuncɛ min bɛ tali kɛ an ka Fédération Malienne de Football la n'a bɛ fɔ a dalasuru ye FEMA Foot ye olu kɔni ye min ye ayiwa ɲɛmaa kura ka se ka tɛgɛ jɔ o kɔni fɛnɛ la Mahazu di Baba Sise ale kɔni kɛra FEMA Foot ale maa ɲɛmaa kura ye i b'a ye kabini waati jan bɔ dayɛlɛnni yɛrɛ kɔni kɛra maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni tun b'a fɛ ka kɛ fédération président ye n'o olu yɛrɛ kɔni kan ka to u ka liste yɛrɛ kɔni fɛnɛ don nka bi an bɛ waati min na kalafili baaraw olu yɛrɛ kɔni kɛra kalafili kɔni senfɛ a kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min ye Mahazu di Baba Sise wa assemblée générale kɔni ye ale sugandi wa ko k'ale kɛ min ye fédération di Mali ale ɲɛmaa kura yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye minnu ni olu yɛrɛ kɔni kɛra kɛnɛ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan k'a daminɛ kabini kalafiliw la ani minnu ye maaw ka kumakan ani maaw ye kɛwale minnu yira kɛnɛ ninnu yɛrɛ fɛnɛ kan anw ka lasigiden kun bɛ yen nɔ a taara k'olu bɛɛ lajɛlen ta fara ɲɔgɔn kan. Bi sɔgɔmada in na Hôtel de la Métier ale kɔnɔna la Fédération Malienne de Football ale ɲɛmaya ɲini o tun bɛ ka kɛ Mahazu Baba Sise ale de tun kelen cɛbɔ ye a ko ale kɛnɛ kan kandida kelen min ni ale sugantira sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o kɛra Mahazu Baba Sise délégué 77 de tun makɔnɔlen don nka délégué 72 olu de yera ko ale kɛnɛ kan o cɛla Mahazu Baba Sise ale wulila ni voix 69 ye maa kelen o kɔni ma sɔn ka voter ale ye hali n'o y'a sɔrɔ votebaga la maa 2 y'a jɛ ni o bɛ tali kɛ ale wulila ni sara ye sara min bɛ t'i jɔ 100 sarada 95 ale bɔɲɔnko la Mahazu Baba Sise ale sigilen kɔfɛ ale bɛ kɛ Fédération Malienne de Football ale ɲɛmaa 15nan ye a ka comité kura o sigili bolodalen don ka bila avril kalo tile 19 na san 2026 bureau kura sigili min bɛna bila hakilisigi ale ni badenya minɛ ale kɔnɔna la yaasa u ka se ka baara kura olu daminɛ dɔgɔkun nata ale kɔnɔ Mahazu Baba Sise ale ka dakuru ɲɛ fɔlɔ o taara ka o kɛ ka cɛsiri jɛlenya ani ɲɛtaga Mali farikolo ɲɛnajɛ ale baaraw kɔnɔna la ka o bilasira nin ɲɛmaya sigi ale bɛ bila bɛn ani keleya o hakilina baaraw olu kɔnɔna la ka ɲɛsin Mali farikolo ɲɛnajɛ ale baaraw ma ka se ka Mali farikolo ɲɛnajɛ marabagaw wele ka na bɛn ani basigi ale kɔnɔna la cogoya min na u bɛ se ka baara kura olu sigi sen kan ka ɲɛda kura di Mali balontan ale ma. Nin de kɛra aw garisɛgɛ ye an ka bi donkiwariw yɛrɛ kɔnɔna la donc an bɛ dugawu k'aw ye yarabi ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana kunkɔrɔta ala k'an ka jamana taa ɲɛ an b'a fɔ halisa a ye tugu ɲɔgɔn kɔ a y'o caya ni Tamtam TV ye k'an ka ja ninnu kelen kelen k'a bɛɛ lajɛlen partager k'a aimer ni bilasiralikan minnu b'aw fɛnɛ fɛ a y'olu kɛ an ka ja ninnu kɔrɔ yaasa an na se ka dɔ fara an taabolo ani an ka baara kɛcogow kan.